E m'a dɔn restaurant yi me buffet ye restaurant classe ye restaurant min ni a sanuyalen don wa a dumuniw kelen n'a bɛɛ lajɛlen de ka di n'i bɛ kilasi kɔ i bɛ taa restaurant yi me buffet ale kɔnɔna la wa sunkalo kɔnɔna in na u kɛlen don ka u ka dumuniw ni ka o kɛ sɔngɔ damatɛmɛja ye n'u kɛlen don ka promo ka o boloda i bɛ se ka pla 37 ni ka o ta sɛfɛ wari dɔrɔmɛ 500 o de la awɔ sɛfɛ wari dɔrɔmɛ 500 ne ma fili wa e fana ka taa ni ka galon bɔni da restaurant yi me buffet filɛ nin ye Bakɔ Jikɔrɔ ni golfu ale kɔnɔna la misiri wa min o kɛrɛfɛ u kɔni u kɛlen don ka u ka dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen ye sunkalo kɔnɔna in o la 100 o 100 ka 50 ni ka o bin ka bɔ u ka dumuniw olu sɔngɔ la ni o ye weekend kɔnɔna ye don gansaw la sa sɛfɛ wari 1000 i bɛ dumuni o dumuni ka di ye i bɛ o ta restaurant yi me buffet ale kɔnɔna la o kuma la sa e maa min bɛ yen nɔ k'i bɛ fɛ ka galon bɔni da taga i kunda restaurant yi me buffet ale kɔnɔna kan u ka nɛgɛjuru sira 71 48 54 52 wa dumuni sugu o sugu n'i b'a ale nɔfɛ a bɛ restaurant yi me buffet o kɔnɔna la restaurant yi me buffet kɔni nalen don maliyɛnw olu lafiyali kama kɛrɛnkɛrɛnnen na sa bamakɔkaw o kuma la boli ka taga i ka ɲɛna dumuniw ni ka o ta restaurant yi me buffet ale kɔnɔna la. aw minnu sɔgɔlen don an na Mali kunnafoni jabarani sanfɛ Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔ kan an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ni ɲantuma aw bisimila aw ka bi don kibaru kɛnɛ kan bi ye araba ye avril kalo tile 12 san 2023 aw minnu sɔgɔlen don an na Mali kunnafoni jabarani sanfɛ Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔ kan an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ni ɲantuma aw bisimila aw ka don kibaru kɛnɛ kan. Antonio Guterres ni ale l'unique secrétaire général ale ka rapport min na kun bɛ dirisi conseil de sécurité la a y'a yira o kɔnɔna la k'a fɔ ko Mali furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ u k'u teliya ka san 2024 kalafili baaraw teliya walasa ka se ka fanga di mɔgɔ wɛrɛw ma minnu tɛ tenitigilakaw ye. N'an bɔra yen nɔ an bɛ taa Cadi jamana kɔnɔna la juma tɛmɛlen ka sangani dan dɔw bonyabaliya ye Cadi jamana ɲɛma o y'a ɲini Aliman jamanaw ka ambassadeur min bɛ u ka dugukolo ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jamena kɔnɔna la ni ale tɔgɔ ko Jean Christian Gordon ko a ka bɔ u ka dugukolo kan. Ka sangani o kɛri fana ye Cadi jamana mɔgɔw ka ambassadrice min bɛ Aliman jamana kan ni ale tɔgɔ Mariam Ali Muldu Aliman jamana y'a ɲini ko o fana ka bɔ u ka dugukolo kan an bɛ se k'a fɔ a kɛmɛ i n'a fɔ tajuru sara. N'an bɔra an bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ bina kun ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la senandolaci kɛnɛ kan ka sangani jɛn fa senandolaci équipe lisiw classement bɔli ye a yirala k'a fɔ an ka jamana ni o ye Mali ye ale seginna kɔfɛ dɔɔni. O classement kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ an ka jamana ale seginna kɔfɛ dɔɔni a ka wulikajɔw kɔnɔna la bawo ni ye jɛn classement ta k'a lajɛ i b'a ye an ka jamana seginna kɔfɛ ni kuru 8 ye bawo an bɛ bɔ jɔyɔrɔ 45 la ka taa an yɛrɛ sɔrɔ fɔ jɔyɔrɔ 53 na ni nana farafinna gun kan i b'a ye an bɛ bɔ jɔyɔrɔ 8 ka taa an yɛrɛ sɔrɔ fɔ jɔyɔrɔ 10 na. Kɔfɛ an ka jamana ministre d'État ale y'a yira k'a fɔ ko kunun tarata avril kalo tile 11 san 2023 ko carte biométrique minɛli baaraw olu kɔnɔ daminɛna e mɔgɔ de y'i ka carte biométrique dilan k'i bɛ se ka taga i ta minɛ bawo a minɛni baaraw daminɛla kununko tarata avril kalo tile 11 a yirala ko maa o maa e de y'i ka carte biométrique dilan i bɛ se ka t'i ka carte biométrique minɛ communicati mairie la kɛrɛnkɛrɛnnenya la bawo a minɛni baaraw daminɛla kununko tarata avril kalo tile 11 nɛgɛ kanɲɛ 14 wagati. Kunnafoni kuncɛla ka sangani juin kalo tile 30 nata ye Lionel Messi ni ale ye senandolacila ye ni ale dɔnnen don diɲɛ binakun kan ale ka contrat min bɛ ale ni Paris Saint-Germain cɛ o bɛna ban. Ayiwa aw minnu sɔgɔlen tunu an na Mali kunnafoni sanfɛ ni ne bɛ dansigi kɛ an ka bi don kibaru la aw ni ce aw ka lamɛnliko ɲuman la Ala ka sini fara ne ni aw si kan.